balma wani yankuma bi kibaran b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko bagi examen jaabiw kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ kunun tɛnɛndon. Ayiwa kibaruya minnu sera an ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko kalanden minnu kɔni tɛmɛna ɲina ni jateminɛ in na n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni k'a da salon kɔni t'a kɔrɔ a kɔni a tɛ salon ta kɔni bɔ. Jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ 100 sara la ayiwa mɔgɔ minnu tɛmɛna ɲina kɔni o ye 28 ye. Ni dun y'o ta k'o da ayiwa salon kɔni jaabiw kɔrɔ ko o kɔni i b'a ye k'a fɔ kɔni ko a dɔgɔyara dɔɔni k'a da kan salon kɔni 100 sara la min ye 32 ye olu kɔni tun tɛmɛna. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko bagi examen tɛ dɔwɛrɛ ye jateminɛ min bɛ kɛ ayiwa ekɔlidenw kun ayiwa minnu bɛ kilasi 12nan na ka se k'a jateminɛ ni u bɛ se ka tɛmɛ ka taa ayiwa sanfɛ kalanso la o kɔni o jaabiw de tun filɛ nin ye. Ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko président kalata jaabi kun fɔlɔ kɔni hali bi olu ma bɔ an ka jamana kɔnɔ. Nka janni olu kɔni ka bɔ min yɛrɛ ye ayiwa cɛbɔw ye olu ka kumalasela dɔw kɔni bɔra kunun politiki tɔn dɔw ka kumalasela olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu dalen b'a la kɔni ko olu bɛ sebaw la wa ko ni ko kɔni taara a ɲɛma k'olu dalen b'a la k'olu bɛ taa ayiwa nin kalata kun 2nan in kɔni na. Ayiwa hakilina jiginna an kɔni b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ayiwa ministère de l'administration territoriale ni ale ye minisiriso min bɛ ayiwa mara ko kunna ale de kɔni bɛ ale dɔrɔn de kan ka se ka ayiwa kibaruya kɔni di min yɛrɛ ye jaabiw kalata jaabiw kɔni k'o kun fɔlɔ kɔni di. Ni ale bɔra yen waati min na de an ka jamana ayiwa kiiribulonba min bɛ ni o ye cour constitutionnelle ye ale yɛrɛ bɛ ayiwa jaabi labanw di. Ayiwa min yɛrɛ ye nin jaabi ninnu ye kɔni nin yɛrɛ ye ayiwa candidat ni olu ye cɛbaw ye olu yɛrɛ ka hakilinaw de ye kɔni fɔlen filɛ nin ye. Kibaruya laban minnu kɔni b'an bolo k'a lase aw ma min yɛrɛ nin kalata in hukumu kɔnɔna na kɔni o de ye k'a fɔ kɔni ko bureau ninnu na kalan kɔni ma se ka ta olu kɔni taara fo ayiwa bureau 716 la an bɛ yɔrɔ min na sisan. O jate laban de kɔni dira ayiwa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ kɔni ko lakanabaliya de kɔni kɛra nin sababu ye maaw kɔni ma se ka taa kala ta nin bureau ninnu kɔni kɔnɔna na. Ayiwa an balimaw ni kunnafoni ne tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la.